tarata ye joué kalo tile 11 san 2023 o bisimilayi Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ni Mali ale yɛrɛ kɔni ye tigɛ nɔbila kɛ min ye segeri kana concert des états de l'UEMOA kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɛra Guinée Bissau fɛ yen nɔ ɲɔgɔn in yɛrɛ kɔnɔna na CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔ a y'a yira k'a fɔ Mali, Burkina Faso ani Guinée ko ni olu u kɔni ma s'u ka kow kɛcogo la ɲangini dɔ u bɛ se ka da olu kan. Alhamdu Age Iyane ni ale kɔni kunnafoni so ministre a kɔni bɔla ka yala kɛ a n'a ka marabolo mɔgɔ min yala yɛrɛ n'u kɔni sera fɔ ORTM yɛrɛ kɔnɔna na ka baaraw tagabolo jateminɛ ani ɲɔgɔn ye yala in o kɔni kɛla olu kɔnɔna na. Dr Ishaka Momine Kone ni ale yɛrɛ kɔni bɛ sida kɛlɛli kama ale n'a ka marabolo mɔgɔw olu kɔni wulila k'u kunda Segu kan tɛnɛndon joué kalo tile 10 san 2023 kɔnɔna na yala min yɛrɛ kun ye ka taa document du cadre stratégique min bɛ sida kɛlɛli kama ka t'o yira u ka ɲɛmɔgɔ ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Segu sida kɛlɛli kama. Troupe de la région de Koulikoro ni olu kɔni yɛrɛ ka baara bɛnnen n'o catiribon ma olu yɛrɛ kɔni ye salidayɛrɛ kɛ karidon joué kalo tile 10 san 2023 kɔnɔna na ale sori banba ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Mopti fɛn min yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ni jiriw kun bɛ ani mɔgɔ minnu yɛrɛ olu bɔla kɔ kan ka na biennale in kɔnɔna na a labɛnbagaw olu yɛrɛ kɔni ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ min yɛrɛ tɔgɔ kɔni ye projecteur k'o bila walasa lagɛlibagaw olu ka nimisi wasa o sɔrɔ fɛn in kɔnɔna na. Alisa ameto Mopti joyilakaw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ u ye ɲɛnajɛba kɛ biennale in kɔnɔna na min yɛrɛ fɛnɛ kɛla sali kelen in kɔnɔna na ni ɲɛnajɛ min yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na kiritigɛla mɔgɔw kun bɛ yen nɔ u yɛrɛ kɔni u nana n'an ka laadala fɔlifɛn 6 ye min yɛrɛ kɔni o yɛrɛ y'a ka baara kɛ nin biennaleba in kɔnɔna na. Lasine Dambele ni ale ye sɛnɛ ministre ye a wulila ka yala kɛ joué kalo tile 7 san 2023 kɔnɔna na yala min yɛrɛ kunba kun y'u ka baaraw tagabolo ani baara kura minnu bɛna kɛ sɛnɛ baara kɔnɔna na. An bɛ taa Tombouctou ale yɛrɛ marabolo kɔni bɔla ka kunnafoniya di Tombouctou n'a mara kɔnɔna na ko an ka fanga tigilamɔgɔw olu ye kɔnkɔnmani kɛ ka sabu kɛ banbagaciw olu yɛrɛ kɔni kun ye bɔmu o don an ka aéroport kɛrɛfɛla la ni u kɔni ma ni min yɛrɛ kɔni n'a kɛla nɛgɛ kanɲɛ 8 waati sanga 30 o kɔnɔna olu belebeleba k'o di an ka kɛlɛkɛcɛw ma. Tɛnɛndon joué kalo tile 10 kɔnɔna na san 2023 su dɔ kɔni o kɔni bɔla Gao 7e quartier la ni su min yɛrɛ ale yɛrɛ kɔni a cogoya ma se ka dɔn ka sabu kɛ a kɔni fari fan bɛɛ tiɲɛna dugudenw yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya yira k'a fɔ nin don kɛwale yɛrɛ kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 4 waati sɔgɔmada joona fɛ tasuma mɛnɛ o kɔni kun bɛ ka bɔ yɔrɔ in na ala ka badabada nɛɛma d'a ma. Corée Nord ale kɔni bɔla ka bagabagali kɛ tɛnɛndon ka sabu kɛ Amérique avion minnu ni olu kɔni bɛ to ka na ko ɲɛɲini ani binganni na u ka avion jigiyɔrɔ la u kɔni bɔla ka kunnafoni di kɛ k'a ɲɛsin Amérique ma ka sabu kɛ a jigili ma dun ye. Guinée ambassadeur min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Moscou a bɔla ka kunnafoni di kɛ k'a yira k'a fɔ coopération min ni o ye baaraɲɔgɔn ye ni o bɛ Guinée ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ ko baaraɲɔgɔnya ye a kɔni bɛ ka taa ɲɛ wa fɛnɛ farafinna jamana caman olu yɛrɛ kɔni wulila ka dɛmɛdon kɛ ka ɲɛsin Guinée ma min na baara in ta ka ɲɛ o bɛ se ka sinsin. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa min na ka cɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ni ale n'a denkɛ dɔ u bɛ taa san 10 ɲɔgɔn na olu kɔni u bɔnɛnɛw ni na ka sabu kɛ banbagaci dɔ ni olu kɔni tun bɛ moto la u y'u sɔrɔ u ka bagan marayɔrɔ la ko u bɔnɛ u ni na badabada nɛma an bɛ ala deli ala k'u nɔgɔya ye. Ni ne tun bɛ dansago kɛ bi Mali kunnafoni na aw k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ.